mandeka atute no te laba me ke pala ere o laba me ke wa pala mo me to sa na ko ka mo ko pata supi mandeka wa no ne tendrem de tine arabu so fo fe ma la me sama o litera plane arabu so fo kuma ide sama o ko dun te arabu so fa mu donc ni fana gira plane de ko ri kam ko ni arabu ni wabuka fadinya ni arabu kile ka ya udon na fara ku jiri nan ko su kile ga sen wala system kalama o madam nabi parce que mamna o matega barake o matega ko nyana bo kena tiga konana donc mamu ni ko nyana bo mamu ni barake no ya udon ni na soro yi donc jolu ku jiri bolo fine ma nyani aleta ni ko kala la kala mutani sarala aw ko yo dorane no te dawara taw olari ka e jata malga ni ko mamaru ga le sogo nyunu ni kulo haramya dawara taw parce que oluga yorota ida oluga bagato oluga bago ni ko ni sona na mulu haramya to haramyo et puis ava lega haramya ba do ni jubu karedo e sogo kun haraman lu jubu ko ina so ko mi haramya lu ko tugonna amuna dana le sogo mamuna ma no me fana fara no parce que ani abu tan ko fa lola on ka bulo kana haramya ida yo bebina beo stratégie ne quoi voilà parce que lu rete muni femunu bolu fe abolu da sembe ma woro fe nyango eren hatija kama ko ala ti soluma mena ni kuraneta kalaje kuranebe mu fanya ko shidin rundu ku kida batuga mo oma luga mo ko no ko shidonte ko be to ni la wal mo be to ngi rafta ma cha lu kane wal ma o be na kullu ibai mamadu daga shwata ibai ba ko wai ko makan ko daga ko mamadu ko bala ne nun tabla ko wala ne nun tabla ko no kero na dugu suru ni mo bela bo ko na so ko de bala do abi ne nakle dugu suru ni so mo mana jaya bota ko mamadu masoma ko makan ko fa yana ko mamadu masoma ko don ko mamadu ka ko so ko ko ni na ko fana do ko amogo be na ko hakem na kana ka ko kurusu era we ni mbaga ni mo ko bo munu ma do flanya la ko lugo ko kubuna na ko fara ko dama kama so ma ko aleka tinshi olagina yi aleka fiyo mi ka ko ale obiga fonto proposali ale mo ko tinshi la na gara do ala de bale sara ko ale ba ka sara na gara ola liye siden nu temenon kana ka ko sai ba go men fo ko lu ko ina kena fiya ko kamare ko lu bala sarare kama sara lu bala sara kama baya ko la gara wala dina sara bu ma o daga bulu ni jem so ni anda ko lu na tombe o mammi na tilabo kuma ko tradi mamori daga ce wala la u siden nu ce wala la nena donc mamadou ni mamadou talam to kama parce que mamadou ba do nale kun sona donc ni de magam su manu bo nale adjago anyana tata donc abna la kelema ubna ko ko chen malam so ko kama mai anyam so chen mambo bo mun jira yo ta donc ale kun na fanga so na le bla fanga so donc ale na so chen mon frère ka ko lu ka ko tumena o na le ga fen dora sa fen dora na ere ko mun la ko ala ya ali donc adina na kala jago ya ere ka ko mo ko kala ga ko ala ko ko mo ko fa mo madu dinela wala nu yolu mo ko ndu fa o bina mo so mun sorola ale mo mo fulare ba ga so ga ale de mo ati ale na daga so mare ale tala ga fo o tonona o telefono la ko plan te duru o bedi ale na ala de andu ma do ko daba ma o mo ko tena fula mo ko temsola ola o bedi na di ale de ma wa ale de mo ale fula de na ko soro ale fula de na ta ko be na le ni mo no to ko mamna donc la mo to bina usa wa choisir like na le fula de choisir like o mo do yore do o la mo so ma kan ko ga ye sam dina ka mo so ma parce que na ku so ma ga ne dam ko kele ne ma lena ola gina yi har ni ya yi ayi ayreti mun ma kan na mola ne ce bi ayo mutum ya na ko gare kuma ko daba ma yake ko daba ma kuma ka ce ayreti ne ban sina ko parce que o yere ba kuma la mutum ki mutum ka kali de kan ya dilen do o de so mu do ta kali pa ba ko mamadu yere kali de ni na fi na ma de ko mutum bole ko do ko ala dalige tin ko mala so mu da kali fana do kuma mari yere de ni mo wora to wala ka ko sonya de makai ko masambe diskin yala ko hawre ko atina asara ma kuma wora ko donc de mi yanna donc ko mo diskin yala mana mutum ko be mo wora ba foro donc ayi tuguni akanu so o do na diskina na ko do wara ba ko way ko de na en tenyo mo ma ko na ko mutum kan do na diskin la ko la kay kuma ko mais olu bina kere ka fo ba fo nu ko memuna sidon ko memuna o ku yere o buga ka ala ko de kama donc la wara bala de musara
donc nani luga kota amadan ne Mamadou Lamine ay kide nu so chama ko buche mambulu ina ko ni Dauda ga kitata Dauda mu tera aga fracture do asino ko fracture ko musoma na uyi o ba foto na kale na so dan sa ke don aya wa fracture musoi o ga ko aga fracture do o muso donc o jarayi o ko Dauda ko ni na musoi to ga daga dem so ko mina ko Dauda musoi so Dauda kira musoi ma ko musoi ne kono ka adefo en donc ko donc Dauda sile mo ke asla dine ke ale barajugu mi ko barajugu ko no datugu donc ama do wareke amina e ga suratiken ko mten ci ko surati ko bo wala na so donc la ka dumuni bakuri wala dumuni ko fam lola donc do kera do tam soma wala kono mi dara la ko sa ko tengere de la tam soma ten le kono dam sina on mais Sulaiman ko surati do kai da Dauda era kata la do kam ni dara ka Dauda na kara dege pour que surati ken ka sega ni ko nyana do me ko na sega ni fa la bana na surati black kala nyam wala mam te kala do ko sede ka surati bobi na bis surati ken ka black kala nyam wala pour que surati na sega sa ina surati na kala la o na surati ta black surati ga nyam wala surati na kala la donc mana ko manna Dauda era nam sin furu kam sin furu siga era kuma o mse leke ale furu mse ko asro o mse kana wala ke Suleiman Bay wera ma ko le wura salima ale o to bari mais Dauda ay ni ka ko sinya la ay ni ka ko fangal masare na o ko awu mu gasa donc ale era kon tile hadli tigele ko ala mina ma do siga ta mo ko biblu ko ba ko nata ko tara ko Dauda ma o ba ko Dauda ko yala tega ne kibara mola mami matakela ko duna don nanafi duna don dignafi ko duna gay ko asoro mataken resta hakima mo mataken bulu o me mataken amasonga ayraga saka amasonga saka kelenda ko faga ayraga saka la ko dina ken na duna gen bunya loyi ka sara no do ko saka kelenda ko bulu ka to roga saka ne ko faga duna ngai ko otila mo ko mu ne kan akula ko Dauda ba ko otila mo kan afari ko mo ngafa drone ko ba ko saka mu fara ade no ko tega saka kilema o fara ka ngo fara ko ko manani o ko na tendi kan ma ko war ko Dauda ko yerari Dauda re wi ko ala yin chima ko kama sina ko Dauda la yake tide ki maka kai ka dugu bo tunu bed lega isagola awo ni mu jari ba furu dan sala Dauda ima do mare isi no ke no surati ke o no ale rega surati isla la kata nyebo museife kata to ma ka dola ko ka fro ne dugum so bela ble dugu bo sini mun mafuru ko bebi sagola ibata ko haka mi ta o me i nye to bega kata ti iga surati ke no sini ma kata so musorima ko Dauda ye kirimu ko wa ko era do o masake we era di o wa ko ala ko kabini ngata ni kisa muslim na be kelection wa biblu konana ni Mamadou kumbe kana la kale ya ga plan konana na masia la kele tugula nanda na sura sobu konana ina yi ko wai ko dundola nena ko dundola ko ma fla tara Dauda se ma do tara Dauda ko Dauda ma ko aga do ko saka muso bi kono tani kono to ba ale dobulu kwa awo adja kino do bulu ko saka muso bi kono tani kono to ko saka kile ne ba ale bulu ako saka bi kono tani kono to saka muso bi kono tani kono to mo bulu ko na ko fale ga saka kile ago fara ale tenga ko wakasira la kuma lare ko Dauda bi kanto ko boko ako flare do tiga do ko ije nyon ka bilika o ki ije nyon bilika saka bi kono tani kono to ba ale bulu saka muso bi kono tani kono to on kelen do na be bulu ale la seji time fara ale ka wa tiri la pana ki time mine ka fara tenga kena ka bilika tiga do ko si nyon fa chama on be sande ku be bi nyon ka awo ko si nyon ma ku fa chama be sande be bi nyon ka ala dina ko o tele o Dauda yere sina ya kiri tike kaira ka ko sakam sutin ne du kon tan ko bolo ko re bina sakam so e sa kele me mun bolo ko re bino ka ko me abolo ko olu ya la jagire ko tele kai itin turala yi kasigi kata ka kasigi ka alama wala ningi olu ga ni kitan ko ko ta ala ye ka ni treton ta ai ga directement modu be ko nu ko modu ate ko nu maîtriser wo ate ko nu maîtriser mena wala dina yi modu ye mun be dulu ko abe ko mo ko mais ale kun saka kun ke folo mamina na kan ka David se ka fayra David la ka fara sin ko tega sin ko tem soma mais abira David hakili jiga ko jugu mun kani ala hakili bola lori ye ka foko
masakɛ dɔ bɛ yen ni dunan dɔ jiginna ale kan masakɛ saga baden de tun b'a bolo ale b'a sɔrɔ a yɛrɛ ka saga dɔ faga fɔ dunankɛ bonya n'o ye k'ale taara bi a kunɲɔgɔn dɔ bɛ saga kelen b'o bolo ka t'o minɛ k'o de faga dunankɛ ni David yɛrɛ ko ko masakɛ in kan ka faga de ko wa ko man ka faga dɔrɔn ko kan ka saga in sara fo sukɔrɔma 4 donc o cɛ o ka David rappelé a ka ko in na ka hakili jigin a ka baara kɛ jugu in na o y'o fɛn mun fɔ o dalen mun ta k'a d'a ma o kisani mun f'a ye ni Dawuda yɛrɛ nana kiri tigɛ n'a yɛrɛ silamɛw kɛtɔra k'o lakale Mamadu kɛtɔra k'o lakale ma t'o lakale cogo la tila ka ko in ta ka ko in kɛ kisani mun fɔra ka ko in kɛ b'a fɔ o de ye surute ka sɔrɔ tɛ o la an bɛ tila ka ko silamɛya nana de ka na mɔgɔ kopiw ka ko la mais a ma se ko ninnu kɛcogo la o la minnu fanba ye silamɛya kɔnɔna hali b'a ye tuma min na i da maga Mariyamu na n'o ye Isa ba ye a taara o ni Musa balimamuso Mariyamu n'o ye Haruna min kɛra balimamuso a taara olu ɲagami ɲɔgɔn na i bɛn'o dɔn suratu Ali Imran de kɔnɔna na ni suratu Mariyamu i y'olu fila kalan i bɛn'o dɔn k'a fɔ ko muso ninnu ɲagamina Mamadu ka ala in bolo a kun t'a dɔn wala a t'a dɔn dɛ muso ninnu ɲagamina bolo donc a kun t'a dɔn o la donc ale silamɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye chrétien na dege u nana ka chrétien na dege Mamadu chrétien na dege de mais mɔgɔ la dege la ko n'i ma dɛsɛ de fɛnɛ ale ta kɛra ten donc David sera sɔrɔsɛ muso de ma ɲɔgɔnkɛ muso a tor'o de ma donc David ye kojuguba de kɛ pour que ka David yɛrɛ hakili jogo la ni ala tilala ka cidɔn wɛrɛ tigɛ k'a ma a ka taa hakili jogo la n'o nana ka misali dɔ f'a ɲɛna dɔrɔn ni Dawuda yɛrɛ jigi tigɛ yɛrɛ ale tila ka taa kɛ olu tila ka taa kɛ non a kiri misaliya min fɔra k'a kɛ i b'a fɔ ko y'o de k'a fɔ ko Dawuda yɛrɛ bolo ko ala y'ale lajarabi ni ala y'a lajarabi min kɛ Dawuda yɛrɛ kiri tigɛ cogo min na kiri bɛ tigɛ ten o la ala lajarabi ko bɛ o yɔrɔ in na e bɛna ye maa mun kɔni ni saga muso 99 b'o bolo maa dɔ bɛ saga kelen de b'o bolo o taara k'a fɔ ko fo jagoya walima k'a fɔ ko saga kelen tigi ko fo jago k'a ka saga kelen fara ale ta la i b'a dɔn kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko saga 99 tigi in kɔni bagara dɔ in ma sa bɛɛ b'o dɔn hali ni denmisɛnnin n'o fɔ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ de bagara saga muso caman bɛ n bolo ko de bagara dɔ in ma ko Dawuda nana miiri k'olu ala jarabi ni ko in ye ko donc k'a y'a kɛ miiri ala ye ko ka yafa ka segin ala ma mais a b'a se don ala ye mun de la a bɛ segin ka ala ma mun de la a ye kojugu de kɛ est-ce que a kiri tigɛ cogo min na kiri in dɛmɛna de wa c'est faux Dawuda ye mun kɛ dɛ Bibiliw la parce que Bibiliw la o b'a yɛrɛ par Lutu sera a yɛrɛ denmuso ma donc silamɛ tɛ sɔn k'o mun fɔ u nana fɔ ko non ko chrétien ninnu k'ani Yahudaw plutôt Yahudaw ninnu k'olu bɛ cidon dɔgɔya fo ka ko cidon tun ye cɛniya ko bɛ cidon fɛn dɔ kɛ ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ voilà ko Yahudaw ninnu ko cidon ye cɛniya kɛ i n'a fɔ Dawuda filɛ ka nin ko min kɛ ani Lutu yɛrɛ fana sera a muso ma a yɛrɛ denmuso ma k'olu tɛ tiɲɛ k'olu ye Yahudaw ka nkalon tali de k'a da cidon na ko ala ye cidon tanga u b'a fɔ cogo di ala ye cidon taga ko maasumi wala maa mun don ala y'u tanga ka bɔ jurumu ko fitinin n'a belebeleba bɛɛ ma quoi ala y'olu tanga ko cogo jumɛn na adamaden ka jide bɛ nin kɛ alors que olu bɛ ɲinɛ k'a fɔ olu ka Mamadu o tun bɛ taa mɔgɔ kɛlɛ ka olu faga olu muso ta k'olu sigi a yɛrɛ kunna diyagoya k'a sɔrɔ hali n'a man d'olu muso ye parce que olu bolo jɛnɛya ye mun de ye n ko jɛnɛya ni muso bɛnna la aw sera ɲɔgɔn ma n ko ye jɛnɛya dɔ ye n'a sɔrɔ aw furulen tɛ ale olu t'a dɔn k'a fɔ n'i sera muso fana ma k'a sɔrɔ a ma diya i y'a forcer ka s'a ma o fana ye jɛnɛya dɔ ye Mamadu tun t'o kɛ Mamadu dan'o ma n ko Mamadu y'a yɛrɛ den a ka lamɔden n'a y'o muso minɛ a la k'o sigi a yɛrɛ kunna ko ala yɛrɛ y'o daga mais olu bɛ se ka na fɔ cogo di ko cidon ka bon jɛnɛya ma donc ko nin ye tile nkalon ye ka taga da cidon na ko mais ko olu b'a fɔ cogo min na ko fɛn bɛ tiɲɛ alors que olu yɛrɛ ka Mamadu ye Dawuda ye mun kɛ parce que Dawuda ta o sera sɔrɔsɛ yɛrɛ muso ma ne y'a sigi ɲɔgɔn mais Mamadu yɛrɛ ka den lamɔden n'ale y'o yɛrɛ de muso minɛ a la ka tila ka taa bin mɔgɔ kan k'olu faga k'olu muso minɛ k'olu kɛ jɔnmuso ye k'olu tila u ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Dawuda jɔn de taara dun jɔn o la toujours i bɛna ye k'a fɔ silamɛya o fɔ ko de don manamana ko ma tɛmɛ a kan hali k'a fɔ ko ciden ninnu tun bɛ nin ko ninnu na ko kuranɛ b'a yira k'a fɔ ko ciden ninnu ko k'olu tɛ a la wariko kama olu t'a la musoko kama olu t'a la fɛn kama olu kɔni bɛ ka kɛrɛ la ala ka se k'u sara d'u ma est-ce que ciden min b'o la o kama o Mamadu bɛ se ka taa ala bɛ se ka taa daga ale cogo la ka taa bin mɔgɔ olu fa tila k'olu muso tila ni ɲɔgɔn cɛ k'olu kɛ jɔnmuso ye k'olu denw minɛ k'olu kɛ jɔn ye alors que a kelen k'olu fa faga k'olu kɛ fara fɛ est-ce que o tigilamɔgɔ bɛ lagarani min na est-ce que mɔgɔ min bɛ lagarani na o bɛ contrat daga a ka mɔgɔ ye wa est-ce que mɔgɔ min bɛ lagarani na o bɛ taa bin mɔgɔ ka mɔgɔ faga tila k'olu ka nafolo fara ɲɔgɔn kan k'olu tila u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tila k'a fɔ ko o kilancɛ 5 ko y'ale kelen ta ye parce que ale b'a fɔ ko ale ni ala tɛ sira tɛ nafolo la donc o y'ale kelen de ta ye est-ce que mɔgɔ min bɛ lagarani na vraiment a tɛ wariko la a tɛ muso ko la o bɛ nin ko ninnu kɛ wa silamɛ bɛ ɲinɛ nin yɔrɔnin de kɔ quoi parce que silamɛ filɛ nin n'i kɛra silamɛ dɔrɔn a bɛ kɛ ça veut dire i bagan yɛrɛ hakili bɛ sɔn ka silamɛ quoi olu bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ de kɔ k'a fɔ olu yɛrɛ ka Mamadu bɛ mun kɔ jubili Dawuda ye mun kɛ olu bɛ ɲinɛ k'a fɔ olu ka Mamadu ye mun kɛ o ka jubili Dawuda ye mun kɛ parce que olu ta ye n'i y'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ lebu dalen don n'o de ye ka taa bin mɔgɔw kan k'olu ka muso minɛ k'o kɛ jɔnmuso ye k'olu tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'olu ka cɛw minɛ k'olu kɛ jɔn ye tuma min na kelen ka olu denw kɛ falatɔ ye
ate do ma tun kilanche duro be je ale kelene ma parce que arab ko kilanche duro ko ala na ale sai ala ko da fara tin sallallahu alaihi wasallam fena sa na ko le dongo ale de sai wo be amolu be no ro ko kullu kido sutura ko bo nu ne mo yam ga bo sini mo ko mi o be sura ka sa no yedi mamunu ko no mulu mata di mo ka ko lu so mine so no mata di mo ka ko lu ga na ko mine so no mulu mata di mo ka ko ulu jago ko pulu ko tuba ka bulu ko ko hakil na ko o be sura ko lu ne ko lu ko mo ko jugure ko lu ala jugure ko lu ko meta o yira di kla ka faru ka ko lu ne na o be kla ka ni na ka fo be sibe mu ko ha da dawra di laga ni ke da lutu di laga ni ke sa mo yira ni ke jaja mu yira di jugure jaja nunu ne rare ma halakilo ye jaja nunu rare ma ngabunya nunu le tarsone do o me go ni betu sa o be na francine bemba munu kumbe lolu ko bo ke lolu mata di mo ko lolu mata mo ko fa ko fuga tu wa hakilna ko kalo lolu le fa fi da faruka ko lolu le a francine ko komite habi so ka ere dinga la modi ay ere ga la modi ko ko muso ko no o ram so ma de ko la ko ko furufi ale ere ko na vraiment francine ci soma o il de budali wa farafita da jema shi ke soma ka ko ile bude da bodo ko ile bude o luka ala biya da sun kile muso ka fonna ni gom so ko ni bo ha ke tula ite do kana ma tubune na i gam so na ni tubuni do na ga do ga do ga do ha place o ko nu le ma boye kan butugo mamulu ko kan mu la kala kala kan nu ga mana kan o luka ala yere ma jina daga wa yana ga basido ma qur'ani ala yere be jina daga ko qur'ani ala jina daga parce que aye da mufuru au daga islamoyi bandu baro islamo ma tele fete wa gazo tu fete o islamoyi da gazo tu mun tafi kaluna ni reka tele na ci ati tele kalim ba don dini tele tan na ni tele san duro le ga to ko nana wa gazo tele mun na jana wa ko gazo tu mu ka ba ni ta mu tele no hormo ce ba ku kalu fara ke ola o yira ga de fo foto o kele me jana ya kalu fara donc ko mi no ga ko o mi ne o be no mo fara olu kɔnɔna fɛn e ko mɔgɔ mana jina a jiri ka dia furu mu kɔnɔ ko o bɔ ko mbe ola o dɔrɔn ni kalo saba kɛ u ka tagali la so an ka o tagali on do kɛlɛ an do segin ka segin kana Madina an ko bɛɛ kalo 4 kalo 5 u bɛ kalo 6 yɛrɛ san ka koyi o kɔfɛ u ma a kɛlɛ te cogo jumɛn na olu bɛna damu furu dago yɛrɛ kontra furu mu olu b'o dago yɛrɛ n'a sɔrɔ ninnu kun tɛ jɛnɛkɛla de ninnu kun tɛ tiɲɛnikɛla ninnu kun tɛ ninnu kun tɛ foyi la u b'a la jɛnɛ ni fɛn kɔ n'a sɔrɔ o kun tɛ donc ibina ye farati le tika ko nyeni wa farati le tika ko fabia wata na ko nunu nyeni na ko nunu chewo ko nunu yoro macha ni hakili nunu don be ko nunu che wamlo no na chama ni islam ko do foko na iba ye hari kala do be kala mu beni utara ke yemen wa utara yemen yoro do be utara ko kele una tola we jomso mun soro ani we mamnu na ko be ko ali resna ka ken man do ko la ko ali resna ko sadro ko ka resai ko doyro ko kasoro ma sira ere fe ko to fero on kwali fero ma o ko la digra la no sana la ko ali ko ni kaya e ga e sontla ere ka foro akira na ali ere kilin tay amake ni mo ko fo gaje wa ganima wore na kala solo o ko lu kuma na tinyo ko dogo kwa tilman do ko bla ko ba fe ko na sira Madina ma ni ko Muhammadu yana o ko tali Madina ko ma ni ko Muhammadu yana ko Muhammadu ko do ko ni mamu ali kira mamu ga nemo ale manake mamu ga nemo ko ali ere ko na nemo ko o parce que les données sont ko ali ya bondai donc ni ma kun kan no jena kala no olu le ga de ko bon bulu ko ko lu buna mana wuli ro ko una ko lalu ma mi re mana ko la'natullahi alayhi ko dana ba ka wa ko tani abo lalu ma min de tele ko dis nuru so ko la'natullahi alayhi ko dana ba ka ala ka dana ma ke ni ma halaki lo jena kala ka fa ka dana ka ke mamule ka mamulu ma bi mo ka o mata ma ga dan cloche o mata ma demile ko ke fala ke ko fa fa o mata ma mile ka muso mile ko ke jomse ka ma fe mamuli ni peke mamulu tara tu sunyogon so ma kulle sido kulle ga fani dakan be ko wala yulu dukune la de kay ko sunga fan dakan be so kay yulu so ngolu ya side bo le jina kala don kala ulu sido me jina kala don yeto e ta do ko nu ma bara kuma nu ka ni mara mara kanu wati sira la farati denga hakilla kunu ka mirna hakille ka boni mara kanu na ha ka bo kuma ko na ka bela jile ko ye aya do jigi kemu ye fa na do ko nu qur'ane aya digi qur'ane ala digi dam kala na yara do kuma do ka to kuma swali kaya o aya dina suratu araf wa suratu shuara la be mu ko mamna ale mamna musatira ka ta ma ko musa na le ko ko ma ko ma ko prevu mo ba bulu ko ay sile ko kele ko musa ga bere la duma ko bere yela mana ka sai ko musa ya tiga ba kama ko sama ka bo ko kera che man pai
filana ko musa ya tigɛ don a kaman kɔrɔ fo ko a kuma ka bɔ k'o kɛra jɛmanba ye filɛlibagaw ye est-ce que y'a faamuya ko o kɛlen ko le suratu arafu ta de ko o kɛlen ko jamakulu dɔ kɔ fɔlɔna ka mɔgɔw la ko i k'a dɔn ko musa mun filɛ nin ye ko kɔrɔkɛ dɔnnaba de don o la an bɛna mun faamuya nin na ko tuma min na musa kɔni n'a taara fɔlɔna ma ka taa fɔ ko a ka tugu ala kɔ a ka bani israɛlakaw bila a k'u bɔ jɔnya la k'u bila u ka tugu ale kɔ donc ala de y'ale ci ko musa ko k'a ka nana ka siriji ye k'a y'a ka bere bila ko kɛra duguma ko kɛra sa ye donc k'a y'a tɛgɛ don a kaman kɔrɔ k'o bɔ ko kɛra jɛmanba ye filɛlibagaw ye ko kɛlen ko fɛrɛwna ka mɔgɔ dɔ jamakulu dɔ ko kabini fɛrɛwna ka mɔgɔ la awɔ ko jamakulu dɔ yɛrɛ ko kabini fɛrɛwna ka mɔgɔ la awɔ ko musa mun filɛ nin ko kɔrɔkɛ dɔnnaba de don awɔ ko kɔrɔkɛ dɔnnaba de don n bɛna mais suratu suwaraw la n bɛna mun de fɔ tuguni ko tuma min na fɛrɛwna musa nana fɛrɛwna ma awɔ ni suratu suwaraw ta ye awɔ ko ayiwa ko ale cilen ye donc ala y'ale ci ka n'a ma a ka tugu ala kɔ a ka bani israɛlakaw a k'u bila wala a k'u bɔ tiɲɛ la donc a k'u bila u ka tugu ale kɔ ko musa ko perebu jumɛn b'a bolo k'a fɔ ko cilen don wala a bɛ ka mun fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'o kɛlen k'a y'a ka bere bila dugu ma ko bere in kɛra sa ye k'a y'a tɛgɛ don a kaman kɔrɔ ko k'o bɔ ko ayiwa ko o jɛmanba bɔra filɛlibagaw ye k'o kɛlen ko filanan ko jamakulu ma maa minnu tun b'a kɛrɛfɛ awɔ k'a ko jamakulu ma minnu tun b'ale kɛrɛfɛ ko nin musa mun filɛ nin ko nin ye kɔrɔkɛ dɔnnaba de mais aya fɔlɔ in na suratul araf la firawuna m'a fɔ dɛ firawuna ka mɔgɔw dɔw de ko firawuna ma ko musa mun filɛ nin ye ko kɔrɔkɛ dɔnnaba de don mais suratu suwaraw la firawuna yɛrɛ de ko a ka mɔgɔw ma awɔ minnu tun b'ale kɛrɛfɛ ko nin musa mun filɛ nin ye ko nin ye kɔrɔkɛ dɔnnaba de i ma mamadu ka ala in ye a tɛ fɛn wɛrɛ ɲɛdɔn a b'a fɔ yan fɛ tu yan yɔrɔ a bɛna fɔ can n t'a dɔn n'a ye fɛn ninnu faamuya aya in fila in na o bɛ ɲɔgɔn contredit wa a bɛɛ bɛ ka kuma kisa kelen de kan n'o ye firawuna ni musa ka kisa ye a bɛɛ bɛ ka kuma firawuna ni musa ka kisa in de kan aya fɔlɔ in na n bɛna aya fɔlɔ in na n'o ye suratul araf ye tuma min na firawuna musa nana firawuna ma ka na a ka ko bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna sisan ni firawuna y'a ɲini musa fɛ ko n'a sɔrɔ tiɲɛtigi don a ka nana ka siriji ye ko donc ko musa ye bere bila dugu ma k'o kɛra sa ye ko musa y'a tɛgɛ don a kaman kɔrɔ ko k'o bɔ k'o kɛra jɛmanba ye filɛlibagaw ye ko kɛlen ko jamakulu dɔ ye kanto kabini firawuna ka mɔgɔ la k'a fɔ ko musa mun filɛ nin ye ko nin ye kɔrɔkɛ dɔnnaba de a y'o de fɔ suratu arafu la mais suratu suwaraw la a bɛna mun fɔ tuma min na musa nanen k'a ka kuma fɔ firawuna ko k'a ka nana ka perepere sɔrɔ tiɲɛtigi don k'a ye bere bila dugu ma ko bere in kɛra sa ye a y'a tɛgɛ don a kaman kɔrɔ k'o bɔ k'o kɛra jɛmanba ye filɛlibagaw ye ko firawuna de nana kanto a ka mɔgɔw ma minnu tun b'ale kɛrɛfɛ minnu bɛ firawuna kɛrɛfɛ firawuna de y'o fɔ k'ala limalayi hawlahu awɔ a ko mɔgɔw jamakulu min tun bɛ firawuna yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a fɔ ko musa mun filɛ nin ko kɔrɔkɛ dɔnnaba de don i m'a ye yɔrɔ dɔ in na firawuna ka mɔgɔw dɔ de ko kabini a ka mɔgɔw la ko musa ye kɔrɔkɛ dɔnnaba ye mais yɔrɔ filanan in na firawuna yɛrɛ de ko a ka mɔgɔw ma ko nin mun filɛ nin ye ko nin ye kɔrɔkɛ dɔnnaba de pupapukan e ka nin pupapukan yɛrɛ lamɛn bani n'i bɛ kuranɛ kalan ka kuranɛ kalan ten i tɛ kuranɛ yɛrɛ yɛrɛ i bɛ kuranɛ kalan ni hakili de ye ani mamadu ka ala bɛ ka mun fɔ yɔrɔ dɔ la mɔgɔ kelen ka kisa kan yɔrɔ wɛrɛ a t'a fɔ cogoya wɛrɛ mun t'o cogoya kelen awɔ a b'a fɔ yan tu a t'a fɔ yan ca parce que a ɲinana nkalontigɛla bɛ ɲina k'a fɔ yan yɔrɔ la ne ko tan de nin yɔrɔ wɛrɛ a t'a fɔ cogoya wɛrɛ mun ma kɛ ten c'est ça mamadu ka ala in bɛ ten i y'a ye o la k'u bɛ ala in sutura o b'a sutura cogo di ni suratu mariama ta i bɛn'o ɲɔgɔnna caman de ye o ye mun ye tuma min na ko mariama nana ni isa ye k'u ko a ma ko mariama k'an an t'i fa dɔn ni jogojuguya ye an b'i ba fana dɔn ni an t'i fa dɔn mɔgɔ juguya an t'i ba fana dɔn ni sunguruba ye n'o ye jogojuguya ye donc yanni k'o fɔ mariama k'u ko mariama ma ko haruna balimamuso n'i ye silamɛ kan ko haruna jumɛn don pour que ka u ka ala in sutura ko nana ko non ko dɔw ko haruna musa balimakɛ haruna ko balimamuso de ko don donc mɔgɔw nana ye ninnu tɛ ko in kalama ninnu ka ala yɛrɛ tɛ ko kalama donc u taara fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko ayi k'an ka bɔ o la dɛ k'an ka fɔ de ko haruna ko mariama bɛnba dɔ tun bɛ yen i n'a fɔ a mɔkɛ jate dɔ tun bɛ yen ko kun tɔgɔ haruna k'an ka fɔ ko ala ye o de kɛ a balima mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bɛnba ta ko i balimamuso wa donc i bɛna yen kuma tɛ don hakili la u nana fɔ ko ayi ko tɛ dɛ ko haruna ko ala batulaba dɔ tun bɛ k'a tɔgɔ haruna donc ko komi ala batulaba tun bɛ yen ko la ko ala ko haruna balimamuso bon pour que k'a dɔn ko kuma in ye nkalon ye i bɛ segin i bɛ taa suratu ali imurana de ta wala i bɛna ka fɔ i ye fɛn o fɛn fɔ o bɛ sɛgɛn ala ye sutura de nkalon don mariama mun fɔra dɛ i ta ba in dɛ ayiwa ala y'a kɛ haruna balimamuso yɛrɛ de n'o ye musa fana balimakɛ a t'a dɔn parce que i bɛn'o don suratu ali imurana de kɔnɔna na donc suratu ali imurana kɔnɔna na a bɛna mariama n'o ye isa ba in ye a bɛn'o kɛ a bɛn'o fa kɛ jɔn ye amaram n'o ye ali imurana i bɛ suratu n'o bɔ farabo wɔrɔ ko imurana o amaramu ne tun ye musa ni haruna fa ye o muso ni musa ni haruna ba y'o ye a taara isa ba ko de
donc ibina ko silamɛ politique la de parce que ni kɛra yɔrɔ ko silamɛ arabu bɛ sɔn ko kuma silamɛ bɛ sɔn politique ma bɛ sɔn jɛnɛya ma bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma parce que silamɛ yɛrɛ sigilen de kan i b'a ye suratu mariama kɔnɔ bɛ sɔn ko bi wala sura mais k'a fɔ ko wala se ka sura i bɛ taa suratu alimurana de ta o la kisa laban mun bɛna yira la ko zakariya tun bɛ don mariama ka kuma bɛɛ k'a bɛ taa sɔrɔ yiriden b'a bolo k'a b'a fɔ ko mariama k'i ye nin yiriden ninnu bɔ mais k'a fɔ ko ala de b'ale garisɛgɛ donc ala de bɛ maa garisɛgɛ fɛn na maa min y'a ca donc ka yɛlɛ sanfɛ ka taga n'o ye k'a fɔ ko tuma min na amara n'o ye alimurana ye n'o ye imurana ye donc ko o muso kelen ka kɔnɔ ta n'a ye layidu ta ala ye k'a fɔ ni den kɔni bangera ale bɛna den bila ala ka sira de kan donc ale bolo den bɛna kɛ cɛ mais den tɛna kɛ muso ye donc a nana yɛrɛ ala la k'a fɔ ko den kɛra muso ye ala b'a fɔ a ɲɛna ko k'ale de b'a dɔn ka tɛmɛ ale marama fɛn yɛrɛ kan donc ko muso min kanto ko den tɔgɔ da ko mariam awɔ ko wa ko n bɛ tanga ɲini kɛ ala fɛ ka bɔ muso in n bɛ tanga ɲini kɛ ala fɛ muso in n'a fɔ muso in ka se ka kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma i b'o aya ta kana fo zakariya ni mariama ka ko in na i bɛna ye ko jaja ko mamadu ka ala in tɛ foyi dɔn hali sɔrɔ hali k'olu bɛ ka kɛlɛcɛ muso dɔ la a bɛ ka nin de fɔ olu bɛ taa tugu ala kɔ cogo di ala mun se mariama n'o ye isa ba ye o ni haruna ninnu n'o fana kun ye ciden olu balimamuso n'a t'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'o ye ala ye ko o de ye cidenw bɛɛ ci k'o de bɛ ko bɛɛ kalama ala mun t'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'olu de ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko mɔgɔ kan ka tugu o kɔ wa ayi olu ka ala ye min ɲinan k'a fɔ k'a ye kuma min fɔ yɔrɔ dɔ la ko yɔrɔ wɛrɛ a t'a fɔ cogoya wɛrɛ la wa a ma dɔw ma hali cidenw yɛrɛ fana ciden dɔ ba a taara o kɛ ciden dɔ balimamuso ye ko o ala ye nin fɛn bɛɛ dɔn k'o de bɛ dafɛn bɛɛ lajɛlen da k'o de ye dafɛn bɛɛ lajɛlen ciden bɛɛ lajɛlen ci kalo kan aw fɔlen don mandekaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fana fɔ tɛp a kɛra fama ye mais an bɛ lamɛnni na don o don awɔ an bɛ lamɛnni na kuma bɛɛ aw bɛɛ hɔ tɛp ولن ترضى عنك اليهود يهودي وكجي أبدا محمد ما ولا النصارى وكجي أبدا محمد ما هم حتى تتبع ملتهم وليكبروا كثرا نقم منها وما نايو يكن مجاهدين ما هو ما قول تكين حياة الناس وقرأ فاتك كلا نبلي kuma na yu yakan mujahidin ma o ma ko ta kai aya ina ne to kore fa ta kira no bleda kuma na yu yakan mujahidin ma o ma ko ta kai aya ina ne to kore fa ta kira no bleda la ka boda kai ta mo ka son korota sike ka tuin mina kudo ke donna taula